félicitations. Tardidi. Awo félicitations. En félicitations. Ali bi en félicitations. Awo. Yusu anisonjalen bɛ kanunbaw fo k'u waleɲuman dɔn. Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔ kan. Sango ta maa mun bɛ nin waati in na n'olu bɛ i ka dɔ kan anw lajɛ. Ni dɔw bɛ ka lamɛn arajo fɛ. An b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn. Yan ye groupe renouveau soba ye. Aw bɛ i ka dɔ renouveau jabaranin sanfɛ nin waati in na. An mun bɛ ka lamɛn arajo sanfɛ. N'o bɛ 98.1 ko fɔ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn. Tengu dugu la arajo wɛrɛw sanfɛ maa mun bi ka lajɛ nin waati na an b'u fo ni k'u waleɲuman dɔn. I ka dɔn Danti foli min na Yusu bi ye i ka dɔn tarata ye kalo tile 27 an bɛ i ka dɔn septembre kalo la dɔw k'a ma ko 22 kalo i ka dɔn san 2022 e ni ne an bɛ studio kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i fari kɔni jɔn tɛ bi nka u bɛna taa i ko min ye ka dɔn ka fɔ faso baara ye k'i bɛ nin yɛrɛ di o baara ma dɛ. Murani ne gɛmɛ ka ndɔrɔ samiya in na. A bi fa bɛɛ fɛ. Mura bi fa bɛɛ lajɛlen fɛ. A bi fa bɛɛ lajɛlen fɛ. Ala ka nɔgɔyaw kɛ. Amina. Ka ban pewu. An donna ni don ka min ko félicitations. Dɔwɛrɛ tɛ min ye ka dɔn ka fɔ Isa Kaba Sidibe ale ni Adel Samake Yusu ka dɔn u kɔni ye jɔnjɔn sɔrɔ. Jɔnjɔn min i ka dɔn n'u bɛ kunkɔrɔta ko fɔ n'u bɛ jija baaraw ko fɔ ale bi u ka dɔ fara cɛsiri ni i ka dɔn baara kɔni kan o min ye i ka dɔn ka fɔ jɛkulu min bɛ yen olu kɔni ni u bɛ wuli ka jɔ la nin waati in na. Lajɛ t'a filɛ a jɔ a ɲɛ kan. E ne bɛɛ kɛra fɛn ye sa o. A jɔ a ɲɛ kan. Ni dɔ. Baromètre ma o. Baromètre. I ka dɔn nin y'a ta ko 4nan ye. Ale Samake ale ni jɔnjɔba donna i ka dɔn so kɔnɔ fo ka taa se Isa Kaba Sidibe mɔ. Lajɔsi. Awɔ. Min ye baromètre ye. Awɔ. Olu ye denmisɛnninw ye denmisɛnnin minnu n'u kɛn bɛ ka jɛkulu sigi. Awɔ. U bi jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛ. N'o organisation des jeunes patrons. Lajɔsi olu de bi jateminɛ kɛ. Kosɛbɛ. Min ye yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen. Awɔ. Min dɔnkilidalaw b'o la. Awɔ. Min ye kunnafonidilaw b'o la. Cakɛyɔrɔbaw b'o la. Awɔ. Lajɔsi u bi jɔnjɔ u bi sɛgɛsɛgɛli kɛ. Awɔ. Wa sɛgɛsɛgɛli a bi kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la. Ladiriya kɔnɔ. Min ye bonya ni karama kɔnɔ. Awɔ. Lajɔsi k'a dɔn min ye n'u ye maa minnu ye. Awɔ. N'olu ka wuli ka jɔ n'a bonyana. Awɔ. U bɛ sɔrɔ ka jɔnjɔn ta ni ka d'o ma. Baraka ye. Lajɔsi. Min ye jɔnjɔn ye wari tɛ sanu tɛ. Awɔ. Nka a bi maaw ka danaya a bɛ maaw ka danaya kurakura maa kan. A ti d'i ma k'i cɛ ka ɲi nin bɛɛ dɛ. A ti d'i ma k'i cɛ ka ɲi nin bɛɛ. Lajɔsi a kɛ kun ye min ye. A bi dɔ de k'a fɔ jaja i bɛ ciya min na. Ɲɛta bi ka sɔrɔ. I bɛ ca min na sankɔrɔta bi ka sɔrɔ. Maaw janto b'i ka baara la. O tuma Isa Kaba ale ni Adel Samake an zamana jɔnjɔn na renouveau samana. Jɔnjɔn n'a fɔra baarakɛyɔrɔ la a bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko fɔ. Walahi. Anw bɛ komi armée kelen de. Abana. Min ye an bɛ wuli ka jɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Kosɛbɛ. An bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ wa an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Baara ɲɛna. Lajɔsi. Technicien b'o la. Min ye réalisateur b'o la. Kosɛbɛ. Minnu bɛ diffusion na. Ka taa fara fo gardien kan. Ani maa bɛɛ lajɛlen. Renouveau nin y'an bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn ye. A diyara n ye. Mahaba. Ala k'a kɛ kunkɔrɔta ye ani wasa Yusu i ka dɔn nin ye kunnafoni gafe waati ye nin kun ye ɲɛbila baaraw ye Yusu min ye i ka dɔn Tengu arajo ye mun bɛ yen n'olu sɔgɔlemana nin waati in na kɛrɛwaninkaw fɛ yen arajo so 2 bɛ olu bɛ sɔgɔ anw na Bɛnkan ni Danbe ka baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn arajo Danbe bɛɛ i ka dɔn DJ ni Dija n'a ka cɛdenw an b'u fo ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la an man jina i ka dɔn arajo yɛrɛ ko kɔ si Samara la Bɛnkɛ Janginɛ k'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Welesebugukaw fɛ i ka dɔn faso kunkan lamɛnbaw Kolo Karim bɛ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka filamuso i ka dɔn Danti foli min na Bugunikaw fɛ yen Buguni kunkan lamɛnbaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an ka musokɔrɔba ɲuman bɛ yen Bafanda i ka dɔn denfarabɔla don a n'a ka cɛkɔrɔba an b'u fo nin waati in na ni k'u waleɲuman dɔn Nɛma FM Kasaro i ka dɔn n yɛrɛ balimamuso bɛ yen nin waati in na a yɛrɛ bɛ k'an lamɛn n'o bɛ ka dɔn Bilenma ko fɔ an b'a fɔ a ma k'a san nɔgɔ k'a n'a furucɛ fo ni k'u waleɲuman dɔn i ka dɔn Danti foli min na Nɛma FM sanfɛ Yusu n'an bɔra yen min bɛ tali kɛ i ka dɔn ka fɔ Tiɲɛdugu lamɛnbaw la carré kɔnɔna na bɛ jura ko fɔ Isa Kaba Burankɛ Amadu Daɲɔn an b'a fo ni ka a waleɲuman dɔn Danti foli min na Naro FM Samaya i ka dɔn ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Pasteur n'a furumuso an b'u fo Danti foli min na Mamadu Dumuya Naniko FM a bɛɛ i ka dɔn ka fɔ Selenkɛ ko fɔ ka Selenkɛkaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn arajo i ka dɔn Wasulu a baarakɛla bɛɛ lajɛlen k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn Sidibe n'a ka cɛdenw Danti foli min na Yanfoyilakaw fɛ yen i ka dɔn n'an bɔra Yusu
an bɛ ka dɔ radio watani barakɛla bɛɛ lajɛlen fo ɲɛna Ganadugu Ibrahima Jalo n'a ka cɛdenw k'u fo ni waati na ni k'u waleɲuman dɔn Orange Karim an b'a fo danti foli min na a b'an na jɛ sanga ani waati an bɛ i ka dɔ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin Danaya FM barakɛla bɛɛ lajɛlen ma a bɛ Keɲiba ko fɔ min bɛ tali kɛ ka dɔ Bujalo la k'a fo ka waleɲuman dɔn Jogaga FM Yɛlɛmanikaw fɛ ka baarakɛlaw fo radio dɔnba Zumana Keita n'a baraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'u fo Kara ni waati na an ma ɲina Karan Tobilikɔ an bɛ i ka dɔ gɛɲɛ k'a lamɛnba bɛɛ lajɛlen fo Fanakaw fɛ MC i ka dɔ a n'a baraɲɔgɔn n'a ka directeur an b'u fo ni waati na ni k'u waleɲuman dɔn radio islamique a bɛ i ka dɔ Bɛlɛdugu ko fɔ Kolokanikaw fɛ a baarakɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn radio Mamilɔn Sikaso radio Mamilɔn Kebila radio Mamilɔn i ka dɔ Tamani Kulukɔrɔ ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn ɲɛma yɛrɛ tɔgɔ la a bɛ i ka dɔ Tisan kɔnɔ ni waati na Bekayi ka kɔnɛ i yɛrɛ fa don an b'a fo ni waati na ni ka a waleɲuman dɔn a n'a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen danti i ka dɔ foli min na Atalikadoum Sikasokaw fɛ k'a bɛɛ lajɛlen fo a lamɛnbaw n'a kanubaw Mamutu Male n'a ka cɛdenw an b'u fo ni waati na danti foli min na o sɔgɔlen b'an na i ka dɔ Kɔfilacɛ ka Kɔfilacɛkaw bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn danti Arjuna FM ka u baarakɛlaw fo i ka dɔ danti foli min na Marakalakaw fɛ an bɛ Marakalaka bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔ ni waati na fɛn fɛn bɛ yen n'olu sɔgɔlen b'an na i ka dɔ kumaso sanfɛ k'u fo ka timinadiya n'u ka wulikajɔ la Zoom Africa Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ Alasko n'a ka cɛdenw k'u fo ni k'u waleɲuman dɔn min ye radio Dakan ye Maraka Kungo ka baarakɛlaw fo danti foli min na ɲɛlɛnni bɛ Segukaw fɛ an bɛ Makɔnɛ fo ni waati na an ma ɲina Dirisa Dambele kɔ Tarawele maga ka to an ba fari bi cogo da ka fisa a ka fisa lajɔsi an ka don kunnafoni kɔnɔ o ka kan min ye kunnafoni ne n'a ta nansi min ye parti min bɛ yen n'o ye DCA ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ discours min kɛra min ye aw k'a dɔn aw ani maa min bɛ yen n'o ye Bazumu ye Bazumu i ka dɔn n'o Niger jamana ɲɛmaa ye a ye kuma minnu fɔ min ye ka dandɛmɛ wale min ta ni ka Mali sɛgɛrɛ a ko i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn a ye bonyabaliya min ta nka an ka maa ɲɛmaaw sɛgɛrɛ min ye olu ka jɛkulu ye olu ma sɔn a ma cogo si la i ka dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la olu kɔni ka dɛmɛ aw ka dɔn o bɛ se anw ka maa ɲɛmaaw ma lajɔsi n'o bɔra aw ka dɔn DCA olu y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la bɛ k'a fɔ wulikajɔ caman min ye kuma caman Niger président n'o ye Bazumu ye Bazumu y'o ta ka Mali sɛgɛrɛ da se aw ka dɔn olu kɔni ma jɛ n'o ye bi u ma jɛ n'o ye sini min ye aw ka dɔn a ye kuma minnu fɔ dɔgɔyama dɔ ka ɲɛsin an ka maa ɲɛmaaw ma ni aw ka dɔn an ka maa ɲɛma k'u ni bonya ka kan min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u y'a jira k'a fɔ aw min ye CEDEAO ye u bɛ ka CEDEAO kɛ u ka kɛlɛkɛbolo ye u bɛ ka CEDEAO kɛ aw ka dɔn min ye u ka ɲangini bere ye wa min ye olu ti jɛ n'o ye bi o ti jɛ n'o ye sini min ye aw ka dɔn DCA honorable Sulemani Dambele ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ɲangini min taara ni ka laginɛkaw sɛgɛrɛ olu ma jɛ n'a bi olu ma jɛ n'a sini wa min ye an ka premier ministre par intérim i ka dɔn a ye discours min kɛ ONU na o discours aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a kɛra sibiri tɛmɛnen i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la aw ka dɔn min ye k'a lajɛ farafinna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ cogo min ka bɔ da kelen fɛ ko ni aw ka dɔn maa sɛgɛnna ni aw ka dɔn kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ Mali danbe ye min ye Mali ti maa jaabi min ye Mali kɛlɛ ta ka maa sɛgɛrɛ wa Mali ti kɛlɛbolo ta maliyɛn dɔ bɛ ni maga ka to Malien dombe ni bonya ani munyo ni sabali di kuma lajɔsi ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye a yana an ka wulikajɔ caman kɛ an ka lajɛ an ka kɛ jamana den ɲuman ye an ka fara ɲɔgɔn kan ni ka tila ka baara kɛ lajɔsi min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to Mali bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ lasi n'ale y'o fɔ min ye aw ka dɔ indépendant ale fana kɛn bɛ k'a jira min ye Musa Mara ye Musa Mara ko y'a jira k'a fɔ min ye an ka premier ministre k'a ye kɛlɛtigɛ
kamivo kapmana ni kelatike pma de ye minye awakado mali ademeba doma yele mali aterla kadoma la josi awakado adema PAJ MPR PRFM fasoko ani UNTM oluko ni ajira kafo anga transition mau ikado be joro minabi be jose minga wa ikado olu jembeno o jose minye Abdoulaye Maiga ikado nyerela ikado ay discours minga oluko ngo kuje nanae allo asro ikado ma chamambe olube ka ajira kafo minye awakado ko aka discours kama foniteria mai o minye awakado adema PAJ aliko ne premier ministre par intérim aliko ngo ko félicitations la yosi awakado minye nyerela okulu nimisi wasara awakado akani magana I mean ta ninga Niger la Guinée Bissau Côte d'Ivoire ani Faransi miye awakado nyerela miye PRVM fasokoy olu fanako ko awakado olu betugo makele nove no boray miye secrétaire général UNTM yogwa katle olu belajele ko awakado minye premier ministre kado awa minye aleko olu ko ni genana kapmai ina fo Assane Siribe miye awakado membre du conseil national de transition ikado awa minye nyerela la josi aleko ni ajira kafo premier ministre awakado minye nyerela kaye mami mvo miye awakado fasodo ngono ko deni lasi ene bana ayen numbela jele salo kabo aleko no. Indicateur du renouveau. Clash contre les présidents des pays voisins. L'ADEMA pays exprime son désaccord. Yusu ikado Y Dumuya ninye ikado aka fasiri ye ako minye oni aleka sigi tako bi wolonvlana o kene kono anga ikado premier ministre afo colonel Abdoulaye Maiga o Yusu alede kuntara ninga tanga jamana jorofa akeneka o simfe ikado ayipuma chama mvo jamana yunga ngo kuma ikado aya chama mvo dugudugu ni dugo kebaw ikado mamumbe nulube kala jabata ka anga jamana segere o muere hakilla kube jamana ngoningo utaye Yusu aye ikado abelajele koninvo fenfe kanga fo fenfe ma aye belajele joro jirani nga belajele tafiye ama belege amasira masaka ba ko minye adema PAJ oluko ninye ikado laselu keo laseli nsenfe okoku ya me ikado uya akono kuma ufana do mimbi talike ikado premier ministre ka discours la minye ikado minkara ikado ka fo assemblée générale keneka no be oni koni ikado ka fo ale jabala ko fo akara New York akara ikado sibiri do kalo kle muga ani nani septembre kalo samba fla ani muga ani fla ako minye ni ko imbela jele adema koni ikado la cheluke ka jira ka fo olu sebe koro nimisi wasale do nga yoro do la wi nimisi wasa soro yoro do la ko ko lu tabulu la je bar sabula jamana ko no ko ni mvora Yusu jamana ka yere mo horonya bada so nimesi go oka atabulu ani ikado ademe baw ikado kalakanga seme olu chamana minye kado jamana donku ngango wiye kaseka soni sigo olu tabulu ko ninga olu hajuta ninga do berela ninga olu ta ninga odo ba fanala ko ninye kado soni sigo ko chamanga ko premier ministre puma do fo ko puma mi adema mawu yere o puma do kono nga kutu yere ya akapuma bela jere kono de o puma jme ako minye kado ka fo transition ale kumena chekalo kle muwa ani woro marshikalo samba fla adi muga ani nani o Yusu na afko abmimi fangai abena di ikado politique ma ko bu uyera yo oku konna na Yusu o temelengo sharami sigira singa mi nabi talike kado kalafili ko ka ko lu uyera yo ku fana konna na mbore constitution o ba ka sigisinga olubu yera yo ko konnana minye ikado fere kuro ni barambulu nganga sigisinga ani yele mabulo yiri wa sura ko ninga putiko bina kunga olubu yera yo ko fana konnana Yusu ka faroka musse ka lafiya ni sira ye no bitalike jamana ka lafiya kama kolubu yeyo ko fana konnana a kormi no kanga fesefete benga sebe ikado otaburo olubu yeyo ko konnana Yusu nga minye kado anga wulika jobba mun fana be sinani watina no bitalike ikado bamba chu ni ngufule ngulu chi ngu da ko lumfara ka keleke minen nyana mata ka di anga keleke chedo mo o barabawiye kolubu yeyo bara mun konnana lakana siraka be anga jamana famu
ɲɛmaw jija u ka baaraw la u ka kibaruw di ka baaraw sigi sen kan jamana fa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na k'olu b'u yɛrɛ ye o ko kɔnɔna na nka min ye kɛrɛfɛ an kɛrɛfɛ jamana o jamana ɲɛmaw kɔni duwali ye a k'olu t'u yɛrɛ ye o kɔnɔ dɛ kilasi ye jumɛn ye kilasi o ye ka forondo funfun ɲɔgɔn kan takuma funfun ɲɔgɔn kan ka kumakanw ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ classe contre les présidents des pays voisins l'ADEMA PSG exprime son désaccord mais Niger président fana ye classe kɛ dɛ an balo fana ye classe mais an ka bɔ an n'an k'o yɛrɛ fɛ u ka communiqué dɔ in lajɛ fana kɛ l'indépendant kɔnɔ u b'u yɛrɛ transition dɛmɛli la o awɔ ko transition dɛmɛli la awɔ Yusu adama kɔni ye nin kuma in kɔni fɔ o k'a jira k'a fɔ min ye ka dɔ kɛrɛfɛ jamana ɲɛmaw olu bɔrɔndɔli walima olu lagosili k'olu t'u yɛrɛ ye o ko kɔnɔ ko kumaw kan ka fɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min bɛna n'i ka dɔ jamanaw yiriwali sira kɛrɛnkɛrɛnyala farafinna bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ka sɔn nɔgɔyaw baaraw sigi sen kan min ye ka dɔn k'a fɔ diɲɛ seleke naani an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ i ka dɔn o cogo min na bonya ni karama ni lakana sira kɔni nka i ka dɔn tigɛli mali k'o ta ka kɛrɛfɛ jamanaw kɔni sɛgɛrɛ adama kɔni y'a jira k'a fɔ o t'olu kɔni fɛla ye o kɔni bɛ i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛw sigi sen kan o ka se ka min bɛ kɛ sababu ye ka na maaw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ni kɛlɛya sira kan k'olu bɛ u yɛrɛ ye o baaraw kɔnɔ o baara mun n'o bɛ tali kɛ diɲɛ seleke naani baaraba mun n'o sigira sen kan CEDEAO jamana maa ɲɛmaw fɛ UEMOA jamana ɲɛmaw fɛ olu kɔni a b'u ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ u ka ɲɔgɔn dɛmɛ jamana in kunkan ko kibaruw kɔni na banbaciya kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko min ye ka dɔn k'a fɔ kuma dɔw ye mun bɛna ni ka dɔn k'a fɔ farafarali min bɛna ni tilaliw ye k'an k'an yɛrɛ bɔ o ko kɔnɔna na an ka min bɛ jamanaw i ka dɔn basigi min bɛ i ka dɔn jamanaw fara ɲɔgɔn kan min bɛ kɛ sababu ye ka na yiriwali ye i ka dɔn jamana fa bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ k'olu t'u yɛrɛ ye kilasi kɔnɔ min taara ka an kɛrɛfɛ jamana maa ɲɛmaw sɛgɛrɛ Bazum fana ko Bazum y'anw dɔgɔya Maliyɛnw dɔgɔya k'anw yɛrɛ fitiri waleya Alassane ma Maliyɛn yɛrɛ Alassane ninnu ka fɔ a bɛ Ala ka ɲa ka d'a ma Ala ka hunna diya Y Doumbouya indicateur du renouveau clash contre les présidents des pays voisins l'ADEMA PSG exprime son désaccord lajɔ si min ye sɛbɛn jumɛn dɔ indicateur Mali Tribune an bɛ kuma ale kan an ka taa primature la dɛ a bɛ waati jan bɔ min ye Choguel Kokala Mayiga ale aw ka dɔn a ɲɛma dogolen don maa kɔni t'a dɔn min yɛrɛ bɛ yen min ye Jeune Afrique ye aw ka dɔn ale ye kuma fɔ k'a fɔ min ye aw ka dɔn bana min bɛ yen n'o bɛ wele ko AVC n'o bɛ tali kɛ aw ka dɔn min ye adamaden farikolo la lajɛ si a bɛ k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye o Jeune Afrique kɔni o ma da réseaux sociaux kan nka lajɛ si a bɛ k'a dɔn min ye an ka kunnafoni di yɔrɔ min bɛ yen n'o ye a bɛ k'a dɔn primature yɛrɛ ta ye an ka maa ɲɛmaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga min ye a bɛ k'a dɔn sɛgɛn farikolo sɛgɛn olu farali ɲɔgɔn kan lasiko de nana kɛ a bɛ k'a dɔn min ye bana ye a yɛrɛ farikolo la k'o de sababuya la sa u y'a jira k'a fɔ k'a k'i lafiya jagoya ni fi lafiya kɔnɔ lajɛ si a bɛ k'a dɔn min ye premier ministre ka bana ye i k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la waati min na a bɛ k'a dɔn min ye Mali ye gɛlɛyaba b'a kan min ye an ka gouvernement ye a bɛ k'a dɔn a ye wuli ka jɔ kɛ min ye a bɛ k'a dɔn gɛlɛya min bɛ yen ni o bɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen kofɔ min ye o waati kelen a bɛ k'a dɔn min ye docteur Choguel Kokala Mayiga min ye ale kɔni a bɛ k'a dɔn maa t'a yela kɛnɛ kan bi min ye k'a daminɛ Sénégal maa ɲɛma Macky Sall a bɛ k'a dɔn n'ale Union Africaine o maa ɲɛma ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen lieutenant colonel Deninba n'o ye transition président Burkina Faso n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Laginɛkaw ka cɛjan Mamadu Doumbouya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni nana a bɛ k'a dɔn min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga an m'a ye kunbɛyɔrɔ la an m'a ye a bɛ
dala min ye tiɲɛ yɛrɛ la I b'a ye k'a fɔ min ye aw ka dɔn maa dɔw ka fɔ la k'a ka dɔgɔtɔrɔ de y'a bila ko jagoya ni fin na k'a k'i lafiya lajɔ si aw ka dɔn ko farikolo a sɛgɛnna o de kɔnɔna na sa I b'a ye k'a fɔ aw min ye utukalo tile 21 tɛmɛnen min ye président de la transition la Guinée colonel Mamadou Doumbouya k'a dɔn aw min ye transition Mali transition ma la Guinée ta o kɔni nali min kɛra min ye colonel Abdoulaye Maïga ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement I k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko kɔni de y'a lajɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ dɛ lasi hali ka taa n jɔyɔrɔ fa min ye o ni a ka ta ko 77 na min ye aw ka dɔn nin premier ministre de y'a kɛ lasi aw min ye Choguel Kogala Maïga I b'a ye k'a fɔ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko aw ka ale bɛ waati min na ko bɛnkan kɔni tun tɛ an ka gouvernement ani parti politique ani société civile ni ɲɔgɔn cɛ dɛ nka min ye Ablaye Nale lasi aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛra so I ka dɔn bɛnkan o ka tɛmɛ an ka aw min ye société civile ani parti politique ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o lajɛ ko bɛ fɛn caman jira min ye aw ka dɔn bi n'a ka bi ko aw cadre d'échange des partis politiques et regroupement politique min ye aw ka dɔn minnu ko transition a bɛ se ka ɲɛ cogo min na I ka dɔn aw min ye olu kɔni y'a ɲini waati dɔ la min ye Choguel Kogala Maïga ye k'a ka walan sɛbɛn ni sɛbɛn ye an ye nin mɔgɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u b'a wele ko Mali Tribune an ka taa I ka dɔn Masigi Yusu la preuve ale kumanen bɛ n'an taara Masigi I ka dɔn banin kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masigikaw fɛ Yusu an bɛ taa yen koyi an bɛ taa I ka dɔn I tɔgɔma ale ka I ka dɔn dugu la Yusu n'an taara sa 22 olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamaya n'u bɛ jamana ka yɛrɛbahɔrɔnya ta ko 62 baaraw u y'a sigi sen kan I ka dɔn k'a fɔ alamisa don Masigi tribune na Yusu min y'i ka dɔn k'a fɔ I yɛrɛ tɔgɔma ye Yusu Aidara Yusu a y'i ka dɔn baara caman kɛ parce que kɛba ale kumana o ko kɔni kan a ko min y'i ka dɔn k'a fɔ 22 septembre ye a ko a ɲaga bonyana fan caman fɛ Masigikaw I n'a fɔ tɔw y'a sigi sen kan cogo min na min bɛ tali kɛ nɛgɛsoboli la senfa biribiri fo ka taa se ɲɔgɔlɔnbɔw ma Yusu ani dolanci fo ka taa se yɔrɔ la min n'a labɛnna entreprise Yusu Aidara fɛ Yusu ni ka tɔgɔ da Farajɛ fanga ma ɲɛma la n'o bɛ rond-point ko fɔ min n'a labɛnna entreprise Yusu Aidara fɛ o kolomukari baaraw fana Yusu o sigira sen kan parce que b'a ka kuma la a ko faso kanu o ɲɔgɔn tɛ koyi o de kama I yɛrɛ tɔgɔma ale kɔni y'i ka dɔn k'a fɔ a faso kanu a b'i ka faso yiriwa a b'i ka baarabaw kɛ a faso kɔnɔna na maa min fana n'o bɛ Farajɛ fanga ɲɛmaya la bi I ka dɔn n'o ye Asimi Goyita ye min y'a a nin di ni ka baara caman kɛ jamana kɔnɔna na an bɛ don min na komi bi Jimbondo ni ka a cari fan caman fɛ sigida mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min na I tɔgɔma Yusu Aidara ale y'i ka dɔn sɔrɔ bosoba ye Yusu entrepreneur don an bɛ don min na I n'a fɔ bi a bɛ baara min fana la ka dogo tɛ maa si la a ye I ka dɔn mun kɛ a y'a jira k'a fɔ Asimi bɛ baara min fana na Asimi a kan ka dɛmɛ a ka baara la o de kama ale kɔni ye I ka dɔn k'a fɔ rond-point dɔ dilan rond-point min n'a a sigira sen kan Masigi yanfan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Masigi yɛrɛ dugu kɔnɔna na Yusu taa ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na I donna a da fɛ ani ka Asimi photo ye a fa bɛɛ lajɛlen fɛ I ma na côté la I bɛ Asimi photo ye dɔ wɛrɛ tɛ Asimi k'a ye baaraba min kɛ jamana kɔnɔ a y'a nin di Yusu ni ka jɛ mbɛdiya kɔni kɔ b'a fɔ min ma ko luxe k'a jɛrɛw kɔ I ka dɔn jamana in bɛ se ka yiriwa ni sira fɛn fɛn ye wa k'a bɛ k'o baaraw de taama an bɛ don min na I komi bi o de kama ale fana y'a ye k'a fɔ waleɲuman dɔn jɔnjɔn kan ka sigi sen kan I ka dɔn nin cɛ ba in ye n'o bɛ Asimi ko fɔ ka kɛ ni a ka baara yɛrɛ taabolo ɲuman ye o de kama olu kɔni ye nin yɔrɔ in labɛn ni k'a kɛrɛnkɛrɛn I donna Masigi da fɛ ani I ka nin kɔni ye I ka dɔn yelen b'a a sanfɛ dɔ wɛrɛ tɛ lafiya don sigidamaw bɛ se
ka lafiya cogo min na ni taa ka segin yɛrɛ kadira kɔnɔna na entreprise Yusu Aidara ale ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na a ko i k'a dɔn nin dɔrɔn tɛ koyi hakilina caman ba ale la walasa yiriwa baaraw ka kɛ asi min bɛ baara min na bi ɔ k'a kan ka dɛmɛden fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko yiriwa baaraw sigira sen kan maa caman kɛra o seere i ka dɔn an ka jamana kɔnɔna na min ye ka dɔn an ka kɛlɛkɛcɛdenw ye olu bɛ baara la su ani tile ka dogo tɛ maa si la u bɛ baara min na k'u bɛ k'o kɛ anw fana ye k'an kan k'u dɛmɛ o baara fana la k'ale m'a fɔ ko vɛnden ma kɛ dɛ ko ɲinan ta de ye a yɛrɛ yɛrɛ ye bari sabula i ka dɔn maa min b'an kunna bi ɔ ko y'i ka dɔn baarakɛla ye baarabakɛla don min kan ka dɛmɛ sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la kɛnɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ monsieur le maire ale ye kuma ta a ye maaw fo ni k'u waleɲuman dɔn Burulayi Sidibe deuxième adjoint a ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ dugu mɔ ka duguden bɛɛ lajɛlen fo ni k'u waleɲuman dɔn Asimi ye baara min kɛ n'o ye ka kilasi dɔw k'olu la kurakuraya ka jibɔn dɔ di i k'a dɔn masigi mɔ ɔ k'u bɛ i k'a dɔn Asimi fo ni ka a waleɲuman dɔn o baara kɛcogo ɲuman na ɔ Yusu Aidara ale y'a ka kuma kuncɛ ni fɛn min ye o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ sirako la masigi sirako Banikɔ sirako a Yusu ko ni jamana faamaw sera k'u hakili to a la sira in ka se k'a dilan ka ɲɛ taa ka se ka nɔgɔya ko bɛ kɛ ŋɔniba bɔli olu sen la koyi ko n'i y'o kuma sɛbɛ kɔrɔla bɔgɔla dɔn walasa maaw bɛ se k'u hakili to o la cogo min na Yusu ale yɛrɛ bɛ k'a seko kɛ dɛ bari sabula sanga ani waati a bi ka sira ninnu dilan n'a kun wari ye dɔwɛrɛ tɛ a ka i ka dɔn sigida bɛ se ka yiriwa cogo min na Mahamadu Jarasuba CND tɔn de don CNT i ka dɔn o tɔn de don ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ale tɔgɔla kupu ɔ Yusu o sigira sen kan a yɛrɛ ye kuma ta a nisɔndiyalenba a ko Yusu n'o bɛ tali kɛ i to ma na Yusu Aidara ko k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn a ye nin yɔrɔba min jɔ ni ka a tɔgɔ da Asimi la n'o bɛ rond-point in kɔni ko fɔ ɔ ko k'a fo ni ka a wale ɲuman dɔn ka wele fili k'a dɔn masigika bɛɛ lajɛlen mɔ u ka i k'a dɔn nin rond-point in minɛ ka minɛ cogo ɲa walasa i k'a dɔn k'a fɔ yiriwa baaraw bɛ se ka sabati cogo min na nka ni cɛ tigɛ taara ɔ k'i bɛ ka nin yɔrɔ in tiɲɛ ko bɔnɛ ka sani ka min ɲɛna dɛ ale kɔni sɔnni sigi o kan ɔ a tɔgɔla kupu min fana sigira sen kan a kuncɛra bonya ani karama kɔnɔna na i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ pima wurusi la olu ye sebaya sɔrɔ i ka dɔn Juventus kɔni kan a kɛnɛ kɛra kɛnɛ diyalenba ye kɛnɛ min n'a sankɔrɔ tara kosɛbɛ o fana denfaya de tun bɛ i tɔn bolo ɔ Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Aidara nɛgɛsoboliw kɛra senadonantaw kɛra min ye i k'a dɔn Yusu yɛrɛ ka minɛnw n'o bɛ tali kɛ a ka mobiliw la olu nana ka na défilé kɛ maaw ɲɛkɔrɔ k'a kɛnɛ wasara kosɛbɛ a kɛra bonya ani karama bɛɛ lajɛlen maaw sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara i ka dɔn masigi nka kɔ dɔ bɛ yen ko masakɔ kɔ Isu ji bɛ nin kɔnɔ natɔ a ma nɔgɔya dɛ pɔn t'a la sira de tɛ yen mais députés ni maires ta i ka sira fɛ se ka partenaires ɲini ka taa ni yɔrɔ sugu an bɛ yɔrɔ min na komi sisan jamana faamaw de kan k'u hakili to masigi sira in na koyi k'u hakili to Banikɔ sira la donc ala ni samiya ji ko tew maaw bɛ ala an bɛ yɔrɔ min na komi sisan dɔw bɛ ka si badala masakɔ kɔ in na n'o tɛ dɔw ye pɔn dilan kɔsa in na association o kɛra ni Manden association no Mamadu Nama Keita lansi awa min ye a ɲɛmɔgɔya b'ale bolo olu ni olu ye ja ɲini jamana fɛ pɔn ma dɔn ko Turela ni dugu dɔ cɛ lansi u ye pɔn dilan pɔn kɔrɔ min bɛ yen k'o bɔ yen walasa u ka sigida denw olu bɛ se ka taa ni ka segin ka cogo min olu y'o gere o don Banikɔ bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o ye gidɔrɔn fiyɛfiyɛ ye ka gosi ka bɔ joyi la fo Kwale o de bɛ se ka maaw lafiya taa ka segin na ni samiya kɔni sera woyi ni woyinbaden de bɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ ala ka wuli ja an bɛ taa sugu la an bɛ taa sugu la ka sɔrɔ ka na an cogora bɛ ko kura kun awɔ an bɛ i ka dɔn Aba FM lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na i ka dɔn Yuwaru an ma ɲina radio wan kɔ tomiya ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na Yusu an ka taa Lajasi min ye an bɛ don sɛbɛn kɔnɔ Mali Tribune Mali Tribune ale kumanen don min ye ministre Lamini Seydou Traoré Seydou Lamini Traoré Lajasi ministre de l'énergie et de l'eau ale ye taama kɛ tarata don 20 septembre kalo tile 20 min k'a dɔn n'o kɛra Kambila ani Somajef o kɔni ye Somajef ye forage
jibondo nani banyango ale koni yo ke awekado wala sa mimba to kabila kaw ani lozma socio min be lazi olu tika jisanuma soro to mina o de kon nana sa mi ye awekado nyera la na ke so we lozma ba kele min be ni awekado o yoso ba kele nye so ba kele awekado mi ye DN 160 ani awa mi ye 31 mi ba saba keme ani bi wolonvla ni fla milimetre la c'est avocado mi awa no bitalike la yaso bitalike furaji sabaka mi avocado fanafia kura la si jimi mbe obiti jo Maître Kebu o keme ani mugan mi ye ministre Afrika kuma konnana anna foko ni na kesowe mi ye nyera la awkado mi ye kambila ane fanafie olu awkado olu se ka jinyana ma soro chuko mina o de konnana awkado mi ye president la transition asum ko ta awasanga ani wati ale ka wulika joko ni awjamana dum se ka lafia chuko mina mi ye gela mimbi kan no tiko gela mimbe chamam se ka bola chuko mi ma awkado mi ani ministre mimbe le ministre de la défense et des anciens combattants là si ko ne hira kafo mi wolu masri tabauka so munum be no flani yoro ko volena la ministre Seydou Traoré akoni wulika joke awkado mi num se ka ji soro jogo mi na bi ken no yalla la si o de ko nanna sa mi ye awkado George Kane ale ko ni kambila ameri la si ale akademi si wasayira ayaka ni so yira fuka ta se kambila ka bela jelema la si awkado wulu masri taba munum be la si ibaye ka fo gele a chamang mbuka mi ye ji ko tasira ni kambla kaw ani fana fiye awakaw lasi awakado mi jigo gele kumbu kan on na ke sababu ye mi mbato o jigo gele min be o bse ka banchugo mina Dramani Kulubali awanale Somajeb SA o ma nyemae o koni anga transition ayu mau ayu foku walimandon o ka bara nyumana ayu foku walimandon mi ye wulika jo minge mi awakado nyere la anake so awakado awa mi éclairage public mimbe mi awakado nyere la no yele mimbe awakado ministre ka fola ana fere nyini olula la se awakado mi nyini ko bela jele nyi ibaye ka fo awaji mi vlene jipse ka ke yirwa siraye jipse ka ke tanye siraye sangota awakado mi nyiji yoro sigida be ni jita kono asigida mawu olu ni gele adu ma awa mi ministre za akoni ministre duduru be olu koni awkado uka fawun soro ministre re bolokan ni uka branchement baranyana contrat de branchement onyana la yosi ni sebe ikado Ibrahima Njai dale ka fasiri Yusu indicateur juro nouveau ale pmana ame samia hukumu konnana ni yesumaya ye ale nyonya le mefa njama mve afo ikado ko club faso deme ale koninye ikado sange bakele ani keme sababo nyongo o yusu ninga di dese bato ma abebla ikado 20 feti ale nyana mali hukumu konnana abaro sigira singa sibirido kalokle mugo ani nani akere ikado sugu ningo komini woronana projejeni ikado ale konnana minye ikado ka fo ministre mimbe o no onyesim no be kenaya ministre so krefe na nyesim be adamadenya de mewuni ikado walu sabatilima anga jamana kono mamu be no kelekara sabu yokubo osigororo o ninga ta obla yorobero la uluka kunye nyana boli koni mo ale ka no obla de kumekene kono Mamadou Lamini Kamara ma bacha mpe monsieur le maire ikado ka fo Moussa Traoré Moïse fokata si ikado club faso de même nyemamu sirfuke Alassane Aidara ani kado akatonde belajile chawuni muso belajile bora wala sa kana ke ni sangedin sere apunye minye do warete deme belajile ni kafaso jo chogodo yusu mima so ikado ko do faso kungango kibarala ofana binani ikado yiri wasra ko ninye ofasirke ba ko minye ikado dugutige isedu ikado ka fosangare ale ko ninye ikado ka fokumata kamo bismillah kufo ningu wala nyumando minye club faso deme be baramina ale bi ku jija ukabarawla ikado ayufo ningu tanu bara ereke chugo yumana ale temenengo ikado Moussa Traoré no yeto afu dugutige monsieur le maire ikado ale se ko ni sonja
Jara a ko hali sisan ale kɔni bɔra sumaya la min ye i ka dɔn club faso dɛmɛ u ka nin n'a ɲɔgɔnnaw ta ka maaw sɛgɛrɛ sanga ani waati Yusu ka nafa ka bon kosɛbɛ min bɛ maaw kisi ka bɔ soso kundaw sabati ka maaw kisi ka bɔ soso kinda ma o ti dɔ wɛrɛ ye i ka dɔn sange kɔni don walima i ka dɔn ka fɔ soso fagala nka sange de nafa ka bon kosɛbɛ ale kɔni o kuma kɔni fɔ ka fɔ k'a nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kɔnɔ i k'a dɔn ka fɔ ninnu bɛ ka maaw kisi k'a bɔ i ka dɔn bana kɔni ale tɔɔrɔw kɔni mɔ demanen ko a kan ka di maaw ma olu ka kumasentigi ye n'o ye porte-parole des bénéficiaires Nama Jara ale ye club faso dɛmɛ i ka dɔn maa ɲɛmaaw fo ni k'u waleɲuman dɔn o tɔnden bɛɛ lajɛlen u ye nin wale min ta ni k'olu sɛgɛrɛ u y'a jira kana fɔ fana min ye nin sange min dilen min filɛ nin ye a dir'u ma k'u k'a don da min fɛ k'u b'a don o da fɛ sango ta an bɛ i ka dɔn samiya min na soso bɔ bɛ ka caya fan caman fɛ olu kɔni bɛna nin kɛ bana kunbɛla ye walasa k'u yɛrɛ dɛmɛ a ko kɔnɔna la min ye ɲɛmaaba yɛrɛ n'o bɛ tali kɛ club faso dɛmɛ ma ɲɛma la Serifukɛ Alasani Ayidara a nisɔndiyalen ye kuma ta ka maaw fo ni k'u waleɲuman dɔn maa fɛn fɛn welela olu ye wele jaabi a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara i k'a dɔn ka fɔ ko min sɔrɔla olu seko kɛra min ye o de ye nin ye n'o bɛ tali kɛ sange 1300 la k'a ta k'a di fantanw ma u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'o baaraw kɔni ye k'o kɔni de ye nin ye a ka dɔgɔ nin bɛ jɛ kɔni tiɲɛ olu seko ye nin ye k'a di ka dɔ fasoko kɔnɔna a tɛ d'i ma k'i ye fantan ye a tɛ d'i ma k'i ye fanma ye a ko min ye ka dɔ sumaya bana ye Yusu ko sumaya bana kɔni ye sumaya kɔni ye bana ye min n'a bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ a ti fantan to kuma tɛ ka dɔ faama mɔ a y'o kuma in kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔgɔdɔ k'a sira ka sɔrɔ k'a jira k'a fɔ k'a bɛ dadigi kɛ maa mun na ko ye i ka dɔn dɛsɛbaatɔw ye seba tɛ maa mun ye ni sumaya kɔni olu minɛ fura t'olu wari t'olu bolo ka t'u yɛrɛ furakɛ olu bɛ se ka dɛmɛ min ta k'olu tigilamɔgɔw sɛgɛrɛ o ye sange k'a d'u ma u ka si sange kɔni kɔrɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ 1300 in u kɔni bɛ a tila k'a di a diyɔrɔw la maaw k'a sɔrɔ bonya ani karama kɔnɔna na o ma ɲina kaso bon kɔ koyi min ye ka dɔn kaso bon maaw bɛ se ka dɔ sɔrɔ cogo min na o baaraw fana sigira a senga a ko min ye ka dɔn club faso dɛmɛ ale fana mago bɛ dɛmɛ la an bɛ don min na komi bi i ka dɔn faso ka se ka wuli ka jɔ ta k'olu yɛrɛ sɛgɛrɛ o fana bɛ se ka dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ cogo min na sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la walasa yiriwa baaraw ka na minisiri ka nɔrɔbila Mamadu Lamini Kamara a nisɔndiyalen y'a jira k'a fɔ nin ye i ka dɔn faso kanu baara ye nin ye faso dɛmɛ baara ye ko nin kɔni bɛ farancɛ fanga maaw k'olu dɛmɛ u ka baara la bari sabula ko nin bɛna kɛ sababu ye ka jamanaden dɔw kisi ka bɔ sumaya bana ma k'o ye ka dɔn kunkɔrɔtaba ye bana min n'a kɛra club faso dɛmɛ fɛ Yusu ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn ɲinan ta kun y'a ta ko filanan ko ale bi ko Ala k'u jɛlen to ko Ala ka yiriwa sabati i ka dɔn o ni ɲɔgɔn cɛ an ye nin bɔ indicateur Jiro Nouveau kɔnɔ a jamu tɛ dɛ indicateur lasi ni ale bila nin tɛ dansigi bi kunnafoni kosɛbɛ turuni